Tare, pour la première fois, depuis plus de 11 ans, l'armée malienne contrôle l'intégralement Kidal. Alhamdulillah. Awo, Okera. Oh yeah. Oh yeah. Eh, le balala mabagaw. Bikari ni kurunye. Le balala mabagaw. L'armée malienne, nous sommes fiers de vous. Anga président Assimi Goïta, ini tche yere. Ne balala mabagaw. Biye baro donné, bi donné on a mancha, diakono. Kidal, les femmes sont bien arrivées autour du monument de l'obélisque qui est situé au centre-ville de Kidal. À suivre. Ne balala mabagaw, Massami Alaye, Messa, on m'a à la Kalla, au paye armée, ka communication na me. Armée a ira bela ka fo, kangan jasgi. Angam basgi na foko diga yira na modi ko Kidal koin koni koin banakaba o fora onye kunu communication na amena damagala ne bala na mabagaw ne ka bi baro ne bena histoire de rencontrer ka essayer ka documentaire ke bi mais ala deli ala ka ke histoire mande ay man nga dewni mo me fawnye man ngala ko mo ko dencheni ko ni bi ifada ki babona la wolula ko ni dencheni mi ifada ne conseiller ka di malien bema ni mali sikani yoro ondo on mom solo mo dewni donc amani na ziru ni tentonko malila on jamana mande tariku e fendodi ko dencheni ko ima reçu e ma ka fossier ni mateme ifala ana monatene bon ntaro monezi bamba deun ntaro ulube ka mundu mume ka burukono ngache ne konte dordon ana monato mina mandi mu forawnyi anga munke amanga munke o mu forawnyi na kwiki fadam o ne bala mabagaw na fora ko bi anga boka Assimi Goïta kaka évaluation ke kaka bilan dama étant le chef de l'État, le président de la République du Mali. Na fora ko kaka bilan bobi amba foka ya fada awo manen tarikula ona mona tomina na fora ko ka Assimi Goïta évaluer biso madaina abe foka ya fada donc ni mo mi fada mande e réussira. Oui, Assimi ya fada munela Assimi ya fauda munela anya fauda munela ni e Kidal santa ani kele en forme seka do akono o makea do amatere maninga kanedu wala sam ko ka do nga fo ko arama denga nga célébrer ka to balole do ma kante maninga kanedu bomanan kanedu manden kanedu ka fo manden kawi ko arama de ikanga célébrer ikanga matra ki to balole santani kele en faw ou beka keleke ka Kidal mine santani kele en baw ou beka keleke ka Kidal mine santan kele en masaw en korow ou beka keleke ka Kidal mine santani kele o maseka mine o koni kera o masé oh koni dencheni ko information ka munke ni temenola ki fada o biso madaina an Kidal soro kunu Kidal kera an taille donc Assimi Goïta ya fada à quoi amune jeunesse malienne si j'échoue c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué donc on y a un fadam bi jamana kelela on y a un fadam bi jamana kelela amse ko fobi am madale amse ko fobi am muyune amse ko fobi ka an waso o manen tariku de o kerabenyana o breaking news ne balala mabagaw armée malienne ne monte pas seulement en puissance. L'armée malienne monte en taxement qui s'est blindé. Ame kumala ermina mina ndamrala ka befoye ka betra da oma inshallah. Mune kera angandam rola très vite. Abadon masami alaye Janfami kume Kidal c'était pas du tout la peine. Janfami kume Kidal c'était tous contre Mali. Francina a Djemakan. Francina ka Janfatiu.
u bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ko walasa k'an ka jamana minɛ anw na ni k'a ta ka di mɔgɔ wɛrɛw ma mun bɛ se k'u ka baara k'u ye. Donc kunu masa min ye Ala ye, il y a eu 2 heures de combat. Heure fila o de kɛra kɛlɛ la kunu, heure fila. Heure fila an ka surasiw bɛ Congo fantan bantan walasa u bɛ se k'u ka jamana minɛ cogo min na ka di jamanadenw ma. O heure fila kɔnɔna la masa min ye Ala ye, l'armée malienne qui monte à Tasma qui s'est blindée, ils avaient plus de 5000 équipements blindés. Équipement 5000. Surasi batan. Équipement 5000. On a combien de terrain qu'on kidal. En attendant, il n'a pas qu'on sera tout le terrain à Benala na Kratche. Ah ouais. Source garantie. Plus de 5000 équipements blindés. On a combien de terrain. Mali surasi bena kidali mamina kunu. Il n'a pas qu'on sera tout le mustaki mategedo. Abiki kono ko sadiri ko buru fiera ko sera tout bena tege. Ah ouais, kunu damano wade. O jama kulumi kumei. O surasi blende min kumei. O blende munu kumei. Masami Ala ye anyabo do de lata. Ni ne blende kana da tasma tilima ala de. Ijija ikana ni jahanama tasma ika sera kate jeni. Pli tasma be bonika, pli atobe sumaya. Asimi gotaye malen donkat impo sara wori. Ko ota ko dola. Ko toko songo. Wala sa angan fauda. Mali arme be fobi. Anga jamana kuntigi be fobi. Anga Sadio Camara be fobi. Na les chefs de armée. Momia dalakan time. A koko les alcalcitrants. Koube ko tout dormina. Kabe kou kabouri. A fo ake. Ne bala na mebagaw. 5000 blindés. Surasi ba keme. Plus de surasi battant. Plus de surasi battant. Obe seraka. Obe kidal kondala. Kunu ni erina. Erfla. Ame kerela kidal kondala. Masami Alaye. Mali armée borani sebraye. Ni nano ladje, o mogomi me keneka, ni nano ladje nango amo calcul là, on parle de 1 de 3 tiers. C'est-à-dire ni sigurement sabata, entraîner surasi sigurement kelene kata kila datu nan twakono. C'est-à-dire ni Mali surasi farale nyonka, ni sigurement sabadu, sigurement kelene tara kuru sigurement kelene o le tara katra. Bon o sigurement kelene min tara ala ma en fari chien. Ay ama fari chien. Ala ma kirdan, c'est-à-dire kirdan, amadou anyina ka anyi sobe quoi. Ama fouike. Entra dron ka tamine, un coup sec. Un coup sec. À cause de notre chef suprême, Assimi Goïta. Ala Niche, ala be foka wol mandon. 1/3 of our troops with a powerful bulletproof vehicle. Donc ananga armement tara, ananga surasu tara. Alanga bulletproof vehicle comme terrain. Nous serons terrain ne balana mabao. Masami Alaye l'armée malienne monte en tasma qui s'est blindé. Masami Alaye bambarachi mo nous yomuneke ja ou keleme ku dogori. Ou keleme ku dogo sa do ya photo mina a kera odiye ja ou keleme ka dinga ode se aba fo en anglais ko hiding spots. Ou keleme ka dinga de se ku dogoy aba fo anglais la ko dogo yoro anglais la ko hiding spots. Ka dinga se ina fo ko première guerre mondiale maw na te ka dinga o sen ku dugo dinga jukoro Masami Alaye u ta do ko feno ba ombulo to ko barakatar barakatar o ko barakatar ibe yoro abiyerke Masami Alaye hiding spot with the means and trash to save themselves. Non seulement kelme ku dugo dinga jukoro ou madan dogolima ou kelme ka minou le fene da autour de leurs alentours. Mais quel est leurs objectifs? Diaw ka objectif te doreyer ko angara do kidal konala. La ilaha illallah o ma famia digala ko denkeni ko ni ma ifadan ki ma réussi. Masami Alaye Mali armée ko bite ko teke bi kambe do kidal bi herebe shi herebe clé wa herebe foko. Les balans la mabaraou Mali fama ou muneke sisa Sadio Camara téléphone chi ka baradouma ko bo me fe dromu nga ele sa fa sisa ka la demu me duguma aka photo ta aka chama anga ko deuxième attaque nya fo nyana na tie o kele Masami Alaye simbo dakantigi Sadio Camara kelenga o record o Simon Di le dromu yela sa fait dromu yela sa fait
u nana bɔ a kalama ko ja dingɛ o sennen don u kɛlen bɛ k'u dogo dingɛ kɔnɔ n'o sɛbɛn u kɛlen bɛ k'u dogo dingɛ kɔnɔ u kɛlen bɛ ka min da fan bɛɛ fɛ Sadio Camara image taara a b'a dɔn drone filɛ nin ye n'ale yɛlɛnna sanfɛ masa min Ala ye drone mana yɛlɛn sanfɛ a bɛ photo de ta en temps réel k'o ci ni photo cira en temps réel masa min Ala ye chef de guerre sigilen bɛ base kɔnɔna la u ɲɛ bɛ kɛlɛ bɛɛ la u bɛ k'a bɛɛ filmer a tɛ komi fɔlɔ parce que an faw ma se k'a kɛ olu y'a kɛ u b'a bɛɛ ye télé la u bɛ stratégie tigɛ u sigilen bɛ command center la i b'a fɔ ko ne ni Sadio sigilen fɛ yɔrɔ min na a fɔ nin yɔrɔ de ma ko command center la guerre est contrôlée ici c'est qu'on appelle centre de commande o kɛlen Sadio ko Mali faamaw ma ko ok ko a ye ta bururu suwɛ a y'o k'u kan la ilaha illallah cɛ man ɲi cɛ bolo indécent cɛ man ɲi cɛ bolo o kɛlen sisan n ka cɛ dɔrɔn ne bombe jigin u kan ça va chauffer dosé ko brrr n ka cɛ a su da se ka ɲɛfɔ n'i y'a mɛn ɲɔgɔn lɛtiri sɛbɛnna tɛ mɔgɔ hakɛ min sara i b'o de da dɔn fugariden ninnu ala na kira non Sadio Camara ko ok ko on va changer notre tactique de communication dorénavant we're not gonna provide how many people that got killed anymore Boutel Ningome a ko communication changera ni y'a mɛn i b'a fɔ ko an ye nin faga nin ma sa aw de nɔ don aw tɛ a y'a ye aw de la an t'a fɔ aw ɲɛna an ye mɔgɔ min faga tuguni nin y'o bannen pewu ni a b'aw sɛbɛn ma aw fugariden ninnu aw bɛna terrain kan aw bɛ su compter aw yɛrɛ ye masa min Ala ye a saya ma bɔ a mɔgɔ su se ka compter c'est-à-dire dégâts est insupportable. Le dégât ne peut pas être calculé. C'est-à-dire, dégât est inimaginable dans la tête d'un être humain. C'est que dégât du Gwara. Ali Somarena, Agnebe, c'est ma moro, discours Kalana Bumako Konala, Benala Tchembe, Masala Kala, mais n'était reblo au Tchigil là. Tantembolo, mais de Manajola. N'a discours changera. Ou bien qu'un discours kalakanga ben, n'est pas au dembetu remani erla après 11 ans de guerre, Kemini doit marquer le discours kalangni. À taula de fois, on ne peut pas la main. Mali m'a dit qu'à fouiller ni diacoloni bente, ou Mali reste avec ça. N'a tenu ou agate yini à réconciliation na, faut me rafa hine benemene. Manda tebe ou agate réconciliation ke, à la seka fini doit la be jean de doit la unité sorti. Mano la ta daku a ben ala na krache. Na ka téléphone sona dro ko réconciliation ou agabe kiriki pante ki jo. OK, on ta réconcilier. Niko wagé dro ba faut réconcilier. Donc masami alaye ni réconciliation c'est sabaye dokera. Donc Mali be réconciliation nyini na amena. On konu datuna tune akono andone kilal so mare na nyebe sema mogola obe discours kalambala Mali kono atawlawo fo amunu be ka awlame na che ablala rom na be tayni a foron yana kaka marfa bla kaka bamba tia dabla le beau discours là le Mali ne veut plus. On a fait 11 ans on ne faisait que des discours. On a fait 11 ans on faisait que des va-et-vient. Donc il faut garder vos putains de discours, il faut faire des réactions concrètes. La réaction est très simple. Vous êtes des Maliens, il faut venir sur la table et vous allez être en rang comme tous les Maliens. Un point de trait. Donnez balala mabrao. Au créé mamina. Ou quoi objectif ou comme il y a fait trop mina. Ko an kana do Mali d'affaires. Quand on a do kidal d'affaires. C'était tous leurs objectifs. Ou ba do tesana. On va aussi kana jo mais minimum kumen ka do jamana e kidal dala wala sa anga sursu kana ulu kana kwa uire fagola ka ke sari su kelekero sarakai masami alaye drum kelenga donga foko min be dugu kono ka ke ka kidal la kori drum kelenga do ko u kelme ko dugo dinga kono donc aye kelekeni bomu donc malika avion munu bambulu ameka avion munu sanfa ko ba tola bay madala ka elenka takati nan kelme ka disperser Mali fambe masami alaye anga chef de nous les 5 colonels avec Shogel Kogala Maïga, Massami Alaye, on a 5 et les Safeka qui date d'être un tchakono. Qui date d'être un tula kono, Kani Monu Befara, Momo Bea Bessara, Kasrokuka Dinga Bechi, c'est-à-dire un nemo, ou que met Dinga Kono, Sadio Camara Fotomna, Dinga Keru Kaburudi. Comme Meome Anakara et Kono, Djougou. Kolonjugu yiri
masa mi ala ye kolonjugu yiri a karla yɛrɛ kɔnɔ u yɛrɛ ye dingɛ min se o dingɛ o dabirilu dara ni k'u sudo donc a ko nɔgɔyara o kɛlen sisan mɔgɔ mun tora o jama la olu bolila ka wuli ka boli biri awɔ mɔgɔ minnu tora o jama la olu wulila ka boli biri o de kɛra oh yeah donc olu bolila biri o boli kɔnɔna la u ka patron ba dɔ tun bɛ yen o datuguna cunna kɔnɔ o blessera an bɛ kuma la heure min na a b'a dɔn ko kunu u ye haki dɔ fɛnɛ faga i b'a dɔn a bɛɛ tɔgɔ ko hag ne yɛrɛ ma deli k'a mɛn diɲɛ kɔnɔ ka siya kelen tɔgɔ ye tɔgɔ kelen b'a bɛɛ la ma deli k'a ye depuis Ala ye n dan don min na fo n'a bɔra Amérique u ka siya dɔw bɛ yan ko Mexicains olu papier de t'u bolo u bɛɛ tɔgɔ ko oser ne yɛrɛ k'a lajɛ diɲɛ dugu bɛɛ tɔgɔ ye ko hag mantala an ka fɔ dɔrɔn ko hagi dɔ blessera hagi dɔ fagara kunu hagi dɔ blessera kunu le chef de l'état-major de SEMA Agafagi Hag Bouhada, lieutenant Lida Yada Hagali est blessé. Yad Yagali est blessé suite aux frappes de drone Fama dans un message audio. Les leaders terroristes de la SEMA interdisent à leurs combattants de communiquer les noms de blessés. Donc si ça, vous avez un patron salé, au détournant tous les accords. U ye mun de fɔ ko dorénavant k'u ka mɔgɔ tɔgɔ kana fɔ tuguni ko radio la ko ni mɔgɔ min blessera k'u ka n'o tɔgɔ fɔ tuguni donc o de kɛra u ka stratégie kura ye sisan donc o blessera u bolila k'u ka minɛnw to u bolila k'u ka minɛn minnu to Ala de b'a da dɔn an bɛ bɔ mun kalama kuma min b'an bolo ni heure in na plus de 200 ou 300 véhicules u taara k'o de to plus de 200 ou 300 véhicules u taara k'o de to. Plus de 300 véhicules ont été détruits. Donc, on a fait tout. Donc, l'armée malienne monte en tasma qui s'est blindée. On a Erimina, on a fait tare. Kidal au Sebra dire Auma, à la Niché, à la Foka, Wolimandon, à Kamasakiala. Nous le fort, nous s'entendons qu'il on se massacre d'eau Kidal, Massami Alaye Kounou. Kidal kɛra Mali ta ye an bɛ kuma la heure min na information wɛrɛw bɛ na tuguni ka bɔ gouvernement fan fɛ donc ni Ala tanto ba de ni ye tare de on doit être très fier à notre armée kɛlɛ ma ban halisa parce que masa min Ala ye ni nin banna n'an bɔra Kidal ko la on doit que an maliyɛndenw yɛrɛ ka tilen maliyɛndenw ka ɲa maliyɛndenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n bɛ tila ka na n da don o fana la yanni ka bɔ n ka faamaw ka ko la parce que ne y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna n ko kɛlɛ dɔrɔn tɛ guerre ye Sadio Kamara y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna ko kɛlɛ dɔrɔn tɛ guerre ye Assimi yɛrɛ y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna ko jamana jɔli bɛɛ tɛ guerre ye jamana jɔli ye côté bɛɛ de ye parce que sans l'économie il n'y a pas un pays c'est très très important an ka tila ka n da don o fana la mais je continue an bɔra ka mun de sɔrɔ sisan masa min Ala ye en propos des messages de nos femmes mun bɔra sɔrɔsiw yɔrɔ la lancé il y a quelques jours l'opération stratégique des FAMA visant à restaurer l'intégrité territoriale et l'éradication des groupes armés terroristes dans la région de Kidal. Enregistré ce dimanche 12 décembre 2023, les avancées très significatives, la conjugation des forces terrestres aériennes des FAMA a complètement dispersé les positions des groupes armés terroristes. Donc, en Mali, dire pas à bora k'a fɔ ko masa min ye Ala ye ko Mali ka famaw kelen k'u ka forces fara ɲɔgɔn kan conjugation ka tila ka dugumala ni sanfɛla o ni aéroport terrestre nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ko nin y'a to ko an ye banbagaciw an y'u datugulan tu kɔnɔ u dispersera u bolila u fagara u t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na sur leur position. Les rescapés se sont réfugiés dans les collines environnantes. Et les opérations FAMA continuent avec la plus grande détermination afin de débasquer les terroristes dans leur derrière retranchement. Les FAMA invitent les populations de la région de Kidal au calme
La situation est sous le contrôle des FAMA. Les opérations des FAMA continuent jusqu'à rétablissement complet de la sécurité dans la ville de Kidal. Donc, il y a une communication source directe, numéro diripa rola. Ko beki jasigi, beki basigi, beka donga foko ni koin banakaba, ko munu fara, ulu sara, ko munu bola, ou talemu dogo kuluwola, ko kiralka oka donga fo, ko ni koin, ko tout est sur l'ordre. Ni bejate mene la yen ni koin gadamne, wani koin banakaba, ma shikana a farisien, ni mizigi mandaye, ma shikana donke, ni mizigi mandaye, ma shikana farisien, natangenye, ne balal mabagaw, ni ne nouvelle ka dauma ame kuma la Hermina, Kidal kera antaye, Mali Kidal mine, Kidal antadi, amola Hermina masami alaye, et wage fene bora ka discours badoke, discours mi nabe armadin fa anina. Mais yani nganda dola, je continue avec les nouvelles. Aya partager. Je veux maximum de partage s'il vous plaît. Ne balal mabagaw, amola Hermina, ayra le mec a fotuni, ko tare tare, ko biye donkuraye, biye dombaye, bikadni kunu. O tare tare konala anye semeni wala usoro na mino kalawiye. Ya est pour la première fois depuis 11 ans l'armée malienne contrôle intégralement Kidal, à l'occurrence l'ex-camp de Baftar et celui abandonné par l'aménagement. Donc Massami Alaye anga kamime Baftar au kera armée taille alhamdulillah rabbil alamina au fene bolen ko et yoromi kumen tuni na abandonné la aménagement fait au fene kera taille. L'entrée à Kidal ce dimanche 12 novembre. Donc Mali donna Kidal konala, Mali Kidal kera entaillé, Djougou Maloula, Moro Boloko Mouteke à Kera. 12 novembre 2023 est le couronnement d'un objectif stratégique et mûrement réfléchi par les autorités. Ko Kidali doni, ko ni ne kuye langini, ko ni langini, ko ni réflexion kera, ni Miriam Tara, ni Lawaliara, ni Kewaliya Tara kala miri depuis le début. Antemana en faula, c'était réfléchi mûrement par les autorités de la transition. Moi, je n'aime pas les appeler la transition. Par les autorités, le chef de l'État du Mali et le chef de l'armée, Camara, son excellence. Est magistralement exécuté par l'armée dans toutes ses composantes. Une nouvelle page de l'histoire du Mali s'est écrite ce jour à Kidal. Et ne parlons pas. Alors, je vais définir étant un homme de communication. Ko biye don croye, kaimina livre mina page yelmara. A forum ko bani ko mun ya kele damne. Na foko baydi dantere na nyona chama. Mo chama kele damne bi ulute yan do be kaso rela. Na foko ben le cerveau ni kuyate nunu. Ante nyina mo shiko. Oni mo chama. Parce que fisir wale saray jahanamadi ala kana nke fisir wale. Ne bala na me baw. Mo kele nke munu fatura. Akera munu yana amunu bi ambi amafoko alhamdulillah. On doit être très fiers de nous. Quand on est bon en cola, on a donc à faut qu'on y koba de kebi, on a jamana konala. Ne bala la mebagao. Masami alaye. Fune kene munu fleni binu beka jamana injo. On do rido. Beka kelenka auni. Tagaro foi tout la ni malinte. Oui certes. Ko badembe mumai ne ba kalama wone be ndado achamana. Akoni bado nete donkeni mizigi mandinye wantem farishe na tengenye. Mais une chose est sûre, jamana foita ambolo ni malite. Wa kokelen fene bo ichien. I konse ka foko ute malife. Ote chien ni ofuma. Wa uye mu kenye. Mo nana yanu ka sea, uluma seka munke uyorike. Donc c'est très très important. Anga akrito, anga ministry la, on anga suras, anga jamana nyemo, oni munu bu duguma. No e Sadio Camara ka wage faruka. Ka kone faruka ninga comment dirais-je Malikin Diaw faruka oni ka klaka Ablaye Diop oni le grouba ko fena faraka oni to bela jeli. Donc c'est très très important anga jamana nyamo ko ni romi may anga boka fo ka so makeni do may anga boka fo ka so makeni
Bourdialier, an ka bɔ k'a fɔ parce que c'est-à-dire tilennenya dafalenya bɛnnen bɛ Ala de la a bɛnnen tɛ maa si la mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko sɔntani tora ɲɛgɛn na ko sɔn bɛ bɛɛ la nin ye Mali ŋaraw ka dɔnkili de ye donc ni yɔrɔ man ɲi an b'a fɔ mais ni yɔrɔ min ka ɲi an bɛ bɔ k'an tan disi gosi ni k'a fɔ n'an ta dabara ye ninnu bɛ jamana in fɛ u bɛ jamana in fɛ les petits défauts là qu'ils ont de temps en temps nous tous sommes là au courant et on va les corriger en naillant. Mais la réalité est quoi? On doit rester derrière ces gens. Nous sommes Mali Djobaouli. Alors nous nous tuons en moi. 100 ans ni kelen. 100 ans ni kelen. Begogo munti se kake. Ou be kake biya me kuma la erimna. Donc on doit être très fiers. Et on doit être très fiers. Ne kobadi. Ne kobadi ne balman la mebagaou. Et moi, je suis très fier. John Kumbado a fort, ko kilal be mine. Mamina ameka anga mina san. Do yake yele ko mina sana. Do re ko mina yo mina korowi. Alassane Ouattara isilento le chameau, le dormadaire ko mina yo mina korowi. Masami alaye do ko galondo ko ameka nga waru tien. A bekera maloy. U ko mina korowi. Ko mina korowi. Ko mina min te tien. O mina marfa tira orela. Ali qui se kelema do a fait ka fenkelingam armée malienne na tche we fambe ke sisi armée sans fela mine ka a contrôler ninga djugu datuna twa kono on dit vive à nos femmes vive à nos dirigeants vraiment ne balana mabaka o bié dombadi la ville de Kidal est tombée entre les mains des femmes et alliés russes. À 6 h, ce dimanche 12 novembre 2023, les forces spéciales maliennes contrôlent complètement l'ex-camp de Bafar et de l'aménagement. Les différents chefs de SEMA, CSP, ont pris la fuite et rejoint les montagnes de Tamtrin. C'est une nouvelle page qui vient d'être tournée. Cette victoire éclatante, les femmes à Kidal, une nouvelle page de l'histoire du conflit s'ouvre vers questionnement 7. Attendons voir les heures et jours à venir. Vraiment, en contenez-nous. Francimi Djogen Nenyafo, que dans quelques jours, dans quelques mois, comme Maliko Beban. Donc, Abafo Franciniana, que Francico est banni fleneta. Francis de Kako Bana, Maliko Sekaban. Ne balana Mabaou, Anga Famau, vraiment, oui, Kobela Mara. J'ai certains images que je voulais vous montrer très rapidement. Les Kidal l'État. Voilà. Les Moromingo Galondo, Kidal les flingués. Les Mali Famaudi, Kidal Konala. Mais ça, on m'a à la Kalla. Voilà. Après la maximum de partage. Les hélicoptères, Kidal Konala. Fouardien nous. Ou sous ou trakato, on me ramasser. Voilà. L'armée ne monte pas seulement en puissance, l'armée monte à Tasma qui s'est blindé. Ne balans le bras, on y va là. Voilà. Bire Kera, China la Kali. Alhamdulillah. On y va là. L'armée malienne monte en puissance. Kidal, à Kerantae, alhamdulillah. Kidal Kerantae, Kare. Ça du photo mina, à Kerati. Ça du photo mina, à Kerati. Les balans me bravo. Voilà. Les forces armées maliennes poursuivent leur maillage du territoire national. Après les localités du centre et de la région de Tombouctou, les militaires maliens contrôlent depuis ce samedi la localité d'Anefif. Les troupes maliennes sont maîtresses de la ville située à près d'une centaine de kilomètres de la ville de Kidal. Les drapeaux maliens flottent désormais dans cette localité et ses environs. Aujourd'hui, l'armée malienne occupe Anefif et ses alentours. Donc la situation sécuritaire, elle est sous contrôle, mais reste toujours imprévisible.
Parce que l'ennemi, bien qu'il a été suffisamment sonné par notre force de frappe, s'est replié, mais il y a Suffisamment toujours sonné. des éléments dans la nature, donc ils peuvent tenter des actions contre nous. C'est un sentiment de fierté pour moi, pour les hommes. L'état de moral aussi de la troupe est au beau fixe. Oui, Oui. une fierté pour les jeunes officiers et leurs troupes, car il s'agit de combler les attentes du peuple malien. Et c'est avec un moral de fer que les FAMA accomplissent cette noble mission de sécurisation de l'ensemble du territoire national. Les messages que moi j'ai en tant que commandant du GTA à l'endroit du peuple malien, c'est vraiment de rassurer davantage le peuple malien, de leur dire que nous les FAMA, nous sommes là. Nous ne ménagerons aucun effort, aucun sacrifice n'est de trop pour la pacification du Mali. Voilà. Agnaïre. Voilà, Oberaï. Oberaï. Ko sacrifice te diekono. Ko munga bo malima. Donc, ko famaou. Wasalen du. Wasalen diendu. Ka seka kirali mene ka di malima. Donc, ne balana mabrao. Ne histoire de Doukoura Djera. Doukoura Djera. Mais ça, on m'a la kala. Anga boy. Ame kla ka téléphone bla. Mo si kana wole folo. Ni téléphone bla ma sera. Ame téléphone bla. Malien dion. Aka famaou fo. Aku wori man don. Ou ka barakelena. Mo si kana wole folo. Ma kla nga show la folo. Mais vraiment, bien dombadi. Aujourd'hui, c'est historique. C'est héroïque. Donc, Yannick Ngatarodjan, aïe, ou un discours la main, s'il vous plaît. Mesdames et messieurs, chers invités, devant nous dire, chers Maliens, au-delà de nos différences culturelles, chers amis, nous voici face à notre destin, celui de repenser un Mali autre et un monde paisible. Un Mali sans conflit, sans misère, sans atrocité. Un Mali sans enfants soldats, sans être brimé ou mutilé. Nous avons tous la responsabilité et l'obligation, chers et aimés et respectés, de travailler inlassablement pour un Mali fort de par ses institutions, ses hommes et femmes de valeur. Donc, ne wageka discours, c'est très émouvant. Vraiment, discours a jarné tellement. Mais, à Kanye Alsa, Angala Metuguni, c'est très puissant. Et de réconciliation nationale, mon département va tout mettre en œuvre pour accompagner ce processus constructif autour des enjeux de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale et contribuer à la promotion de la culture de la paix et de la non-violence au Mali, tout en favorisant le recours au dialogue et à la médiation, en mettant l'accent en particulier sur le rôle des légitimités traditionnelles et coutumières comme vecteur dynamique de promotion de la paix et du développement de la nation malienne. Au demeurant, permettez-moi de vous rassurer, si besoin en était encore, que nos attentes sont nombreuses et souhaitons qu'elles soient entièrement contrôlées, car nous voulons désormais renforcer nos appuis à l'égard de tous les acteurs. Ainsi, nous pensons rassembler toutes les parties concernées et engager les débats autour du processus de paix et de réconciliation nationale et ses implications en termes de développement social, culturel et économique du pays. Mettre en œuvre les principales orientations du programme national sur la culture de la paix et la non-violence au Mali. Mesdames et messieurs, chers invités, devant nous dire, chers Maliens, au-delà de nos différences culturelles, chers amis, nous voici face à notre destin, celui de repenser un Mali autre et un monde paisible. Un Mali sans conflit, sans misère, sans atrocité. Un Mali sans enfants soldats, sans être brimé ou mutilé. Nous avons tous la responsabilité et l'obligation, chers et aimés et respectés, de travailler inlassablement pour un Mali fort de par ses institutions, ses hommes et femmes de valeur, capables d'offrir une lueur d'espoir à des milliers d'hommes et de femmes blessés dans leur chair et dans leur âme pour cause de conflit. C'est pourquoi notre mission sur le terrain sera, entre autres, de faire la liaison et gérer les informations, appuyer la mission, votre mission, et soutenir inlassablement et durablement les communautés. En bref,
nous avons la lourde responsabilité d'offrir le meilleur aux générations actuelles et futures et au monde entier. Mesdames et messieurs, chers invités, vous avez devant vous des responsables coutumiers et traditionnels décidés à changer l'image affreuse que donne le monde d'aujourd'hui. Aussi, espérons-nous qu'à l'issue de cette journée, il plaira à mon département en charge de la réconciliation nationale et de cohésion sociale de vous confier certaines missions afin de vous permettre d'apporter votre contribution à la résolution des crises au Mali et l'élimination des atrocités. Avant de terminer mon propos, je voudrais, au nom de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, du Premier ministre, du CNT et de tous les membres du gouvernement, témoigner notre sincère reconnaissance à la plateforme, à tous les Maliens et Maliennes qui ne ménagent aucun effort pour faire de nous des personnes prêtes et engagées pour une paix durable au Mali. Donc, ne wagega discours de ay kanto ko Mali kura de damne le fleni donc kelekte dugumin kono beme dugumin kono sabatibe dugumin kono sigafobe dugumin kono ne pasi kura de dale ne Mali pasi min ba to ame boni manana kanfola bon kunkan bon 5 ans karisa wulila karisa mawuli anga wuli anga kelea anga maluya anga tasi anga sabali anga donga foko motina jamana injoanye na ayrete sadi dokera manana kanfola dokera jajiri fasala dokera ni fadi sagoya vina moka sabali tagaro fuita anani malinte anga botane marakaw de maningaw de surakaw de bombo de kado de tobu buka jamana kono iteni muda ima tobu yala la yanko do kusigi fileno do nyekile verti do nyekile bleu do e tobu fimai do e tobu jemai parce que farafin haute mundo tobu fene beteni les blancs aussi sont ethniques mais ibi chike dia kono tobu bara ite tobu ka différence kuma me kula foka dia mais ngache on be kasara do bulu foni ala yere na kana hina auna mais ne konte doro don mo ga bara e shako kuma mali kono ala ki so mo be halaki ni shia kuma jamana jo ni ethnicité kuma jamana jo samba soto wo kana barake Afrique konala donc il est temps que on sort dans ces farfelus parce que ce n'est que des farfeluries farfeleria de do tobu kelme ka amina an kungoloma ka naloma dendo datuna tchu kono ulu de be wuli kani mana ko inke donc wagega ni kumai c'est très très puissant oh yeah oh yeah aya datuna tchu écoutez ko donc ko mana kan fo mali kono ka fo ni meta isigira iwilla anga boka anga jamana injo anga wuli anga taka nyefe ko alika département ulu konte dore don ulu bina do fara use na samaraka ka do fara use noka ko ka jamana jo masame ala malien ne be ala deli ala ka boli no abe ni ina tobu bara kana laje tobu kelme ka sema mi taw ko jamana kono malgré leurs défauts kala kana laje on me kulanga sun nga jamana la abe do datuna tu kono vraiment on dit merci à nos femmes bravo à nos femmes donc ame boy comme ame jamana jore là je vais continuer ka do jamana si je wala là le plus rapidement possible bamanan commandé ko yiriba bina ko bawbe yalala ko yiriba bina ko bawbe yalala ala kana anta koyi ne bala na mabagawu akon ba don afo ko Mali kono depuis domina Musa Traoré ni gabakurun filama ka bo fangala anga terengar a tiena ay awmane ka kuma me segin kuma inka sabe do kono be kulengela la ya moi ne te kulengela ne afo Mali on nyana ngo foite temene nyina Mali kono quand ça vient de l'affaire de notre pays notre cher pays notre beau pays notre Mali ne date me kosku beke information me boyoro Mali kono aka chima ngase kan dado ala ne bala na me bagaw ame kuma la erimina l'air est très grave l'air est très grave on a jamana kono terengar de bi o terengar mbango jamana kono masami alaye président nale arana ka fo ko terente Mali kono tuguni ko teremi kumbe ni Mali on ba fo ko alhamdulillah ya jel jalali wal kiram o terengari Maliens do yo ta ko feri ou ya aéroport fene feri fen na se ka dame da awma anya be feri ante maloya abe aketo ante tashi abe aketo foita on toro o kele président ko abe faka fada ay muneke ayaka na flota ka Mali ndongal na flota ka kosu beke ki groué ka seka terengari kala wuli tuguni ka bla nina wala sa barab seka di Mali do ma to mina wala sam seka wasa wala sam seka mone bo ayela masami ala ene bala na mebagaw
o terengari mu ni président o ta ko ka priorité ne bala me bagaw anyebo terengari la dipa me kuma la karimna masami ala ye malen de nga milliard min taraka do terengari la ne bina aw nyingaw aw be ko ka kidal minew ni kidal minenaw ka kala ka ken nyogona yo est ce que na fa bo dugu minella na fa to dugu minella o ni bako ba ambolo o muma minew na fraka ngo minakanya ante ka sako fena mine donc dugu mineli na fa dum bala do ka fana baga sun sel ko se ka kun foyana ay amane ka kuma famia ameka content bi ne bora 45 minutes ne bora ko reke ka kuma kidal kan ko ka jamana yoro mine ka kan tai oni jamana mine ka ki tai ni yoro mine ka ki tai ni ema na fa ko yoro la na fa dum ne bo o yoro mine ni la akoni kidal ye ama nyama ya konna la de o clinic koni ama nyama ya kono nya video boka yirawla sura sube ka bola kono rom na ka suta onyete nyama na ala je onyeme nyama na nyamanti mais Bamako yɛrɛ kɔnɔna la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la an b'an waso ni yɔrɔ min ye n'o y'an ka capitale ye aw ɲɛ b'o de la tan nin ye araye de ye araye min diɲɛ dugu développera diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ye terengari de dilan mɔgɔ caman tɛ terengari nafa dɔn ne bɛna terengari nafa fɔ aw ɲɛna munna terengari est important n'i nana Amérique lajɛ Amérique ye jamana 50 de ye jamana 50 a jamana 50 terrain bɛ bɔ a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka se a bɛɛ ma sans exception 50 États terrain b'a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ sans exception munna terrain est important premièrement terrain bɛ se ka minɛn min ta dans temps c'est-à-dire ala ma structure tɛ diɲɛ kɔnɔ bateau tɛ se k'a ta avion tɛ se k'a ta diɲɛ fɛn foyi tɛ yen c'est-à-dire trafic niveau la mun bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ terrain de bɛ se k'o kɛ en même temps terrain de ye bolimafɛn ye diɲɛ kɔnɔ quand ça vient de trafic fɛn bɛ se ka doni ta ka hadamadenw ta en niveau sécuritaire c'est-à-dire avion mana yɛlɛn sanfɛ n'a bɔra ka bin i bɔra i bako la ka bin baton i tɛ bɔ mun kalama jinɛjugu bɛ se ka kɛ ji la nka cɛ i t'a tigɛ ko la f'i ka tɛmɛ jinɛw ka côté fɛ ji kan n'i sera jinɛjugu ka niveau la nka cɛ i kana da baton kɔnɔna la dɛ aw bɛɛ ye titanic ye aw bɛɛ ye kɔsa in na américain dɔw jiginna k'u bɛ taa recherche kɛ masa min ye u ma ye parce que ala yɛrɛ mɔgɔ bɛ ko kalama n tɛ fɛ ka baro kɛ je veux pas que la causerie soit spirituelle mais je suis spirituel ala ye dantafɛn min bila ji jukɔrɔ a ma bila diɲɛ fan si ji jukɔrɔ fɛn ka ca ni adamaden ye o la mɔgɔ bɛ ko kalama a bɛɛ bɛ siran ji ɲɛ mɔgɔ bɛ ko dɔn a bɛɛ bɛ siran ji ɲɛ premièrement i kan ka siran ji ɲɛ mun de la parce que fɛn b'a kɔnɔ i t'a dɔn e ɲɛ tɛ fɛn min na o kɛlɛ ko o bɛ gɛlɛya dɛ ɔ n'i y'i kɛ ji kan e t'a dɔn mun bɛ ji jukɔrɔ mɔgɔ si t'a dɔn mun bɛ yen ji ye fɛn ma sirannen de ye e m'a ye ji bɛ kuma ji bɛ mankan bɔ e m'a ye ji bɛ bouger ji bɛ ninakili mɔgɔ bɛ ko kalama n'i ye ji lajɛ i bɛ ji la i tɛ dan ye ji la a bɛ komi ji tugunnen don sankolo la ala ka nkalon yira de don i bɛ ji ye a bɛ pan a bɛ wuli k'i jɔ ala ka nkalon yira de don ji ye fɛn ma sirannen de ye donc bateau bonyana cogo cogo n'i y'a bila ji sanfɛ a bɛ se ka bɛn kɔlɔlɔ ma n'a donna jinɛjugu ka yɔrɔ la a yɔrɔ bateau bɛ minɛ k'a kunu hali mɔgɔw t'a dɔn mun kɛra la jiw bɛ diɲɛ kɔnɔ hali bi n'i ye gabakurun fili a ma gabakurun tɛ jigin ji jukɔrɔ i t'a dontɔ ye ji la a bɛ tunu ji ye fɛn ma sirannen de ye ji ye fɛn ma sirannen de ye donc ji n'a bonya bɛɛ bateau n'a bonya bɛɛ n'i ye terrain minɛ ka ɲa o bɛ se ka nafa min ladon jamana ye ji bateau tɛ se k'a kɛ avion tɛ se k'a kɛ donc nin ye terrain nafa de ye donc tubabuw ye mun de kɛ américains kɛlen k'a fɔ k'u bɛ amérique jɔ u ye mun de fɔlɔ kɛ u ye milliardaire fɔlɔ minnu créé amérique a bɛɛ y'a ka nafolo fɔlɔ sɔrɔ terrain de la les premiers milliardaires des États-Unis ont eu leur donc u y'u ka nafolo sɔrɔ Amtrak de kan n'o ye terrain o kɛlen ka nafolo sɔrɔ terrain na o tila k'u ka nafolo sɔrɔ mun wɛrɛ la tuguni o tila k'u ka nafolo sɔrɔ pipeline n'o ye ka gazi bɔ dugu jukɔrɔ ka taa fo dugu wɛrɛ la ka pétrole bɔ dugu jukɔrɔ ka se dugu wɛrɛ la mais o idée yɛrɛ nana cogo jumɛn o idée nana ni terrain de ye parce que ni arabe bɛ se ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la n'i sera k'o kɛ dugukolo kan i bɛ se k'o ɲɔgɔnna ladege dugukolo jukɔrɔ avec les tuyaux donc voilà comment les premiers milliardaires des États-Unis ont commencé à devenir riches mais aw bɛ ɲinɛ mun kɔ jɔn de y'a dilan u ye farafinw de y'a jɔ farafinw de tun bɛ nin baara bɛɛ kɛ tubabuw ye donc président nalen étant un jeune ambitieux Simon Dagantigi a ye mun de fɔlɔ kɛ il a fait tout pour que nafolo ta économie na ka mɔnɛ bɔ maliyɛndenw na walasa terrain bɛ se ka bɔ au moins Mali ni ka bɔ Bamakɔ ka taga Dakar ka tɛmɛ Kayi ni Kita sira ninnu fɛ
o mu kelen filɛ nin ka sigi a bɛ k'i kɔnɔ ko maliyɛndenw bɛ dugukolo nɔfɛ kɛlɛ la a ye Kidali minɛ a ye nin minɛ a ye nin minɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko maliyɛndenw anw an bɛ dusukolo ta an bɛ dugukolo an b'a valorer masa min Ala ja an ka sira tɛ foyi la foyi t'anw tɔɔrɔ an tɛ dusu foyi t'an tɔɔrɔ n bɛna bɛɛ yira la o ayi dɔ bɛ sɔn ka kasi bi o wallahi dɔ bɛ sɔn ka marifa ci a yɛrɛ la bi n ka cɛ anw ka ko ka gɛlɛn dɛ nous sommes anw yɛrɛ de y'an yɛrɛ jugu ye fɔlɔ jugu foyi tɛ maliyɛn na ka tɛmɛ maliyɛn yɛrɛ kan fɔlɔ ne tigɛ a la la ilaha illallah ne fa jamana masa min Ala ye aw ɲɛ b'a la le propriétaire de terrain dit que ça fait des centaines des années que le terrain n'arrive plus là-bas masa min Ala ye dɔ de taara ka taga dugukolo ka taa ka du jɔ an ka terrain kan an ka araye sira kan a ka excuse bɛ kɛ mun de ye ko parce que k'ale tɛ terrain natɔ la ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko Mali jɔbaliya ye molobaliya ye ne y'a kuma fɔ a bɛ digi mɔgɔ caman na ne y'a fɔ a ɲɛna n ko ne ye Alala de ye ne tɛna se ka nkalon tigɛ mɔgɔ si ye n t'o kɛ mɔgɔ si ye fo ka se oh yeah n t'a kɛ Mali jɔbaliya n'i ye molobaliya bɔ a la molobaliya y'a 80% de sigiyɔrɔma 100 la an ka jamana jɔbaliya ye sigiyɔrɔma 80 o de ye molobaliya ye n ka sira t'a la n mago t'a la n tɛ n yɛrɛ bonya n tɛ jamana bonya n mago tɛ jamana ɲɛmɔgɔw la mun ye n diya n b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la n kɔrɔkɛ bɛ polisiya la n fa ye n tɔntɔn ye nin ye donc fɛn fɛn y'u diya b'a kan ka jamana la e ni Ala na kira cɛ molobaliya bɛ tɛmɛ nin kan a bɛ kɛ dɔ kɔnɔ ko bon non bon i b'a dɔn dan tɛ yen bon komi Ala de y'a kɛ ni Ala ye mun kɛ o kɛra donc komi Ala y'a kɛ a y'a kɛ a kan donc an b'a kɛ Ala bɛna kɛ a bɛna bɔ a kan quoi an bɛ baga Ala ma an yɛrɛ bolo ko Ala y'an terikɛ de ye an bolo ko Maliyɛn yɛrɛ bolo ko Ala y'a terikɛ de ye a bɛn n'Ala na kira cɛ non Ala de y'a kɛ quoi donc ni Ala tigɛ de ye donc Ala y'a kɛ a taara jɔ a kan donc Ala bɛna kɛ a bɛna bɔ a kan quoi donc comme Ala ma kɛ a ma bɔ a kan fɔlɔ donc voilà ce qu'ils font donc a b'i k'i kɔnɔ ko bon nin tɛ kojugu yɛrɛ ye bon a bɛna ci ka bɔ a kan bon nin ye molobaliya daminɛ de ye n m'a fɔ aw ɲɛna n ko ni molobaliya n'i y'a to yen a fitinin a taara busan de tigɛ a bɛna kɛ molobaliya belebeleba de ye a bɛ taga vitamine de ta ka dumuni baw kɛ k'a kɔnɔ fa donc a ye terrain gari min na wuli ka wariba don a la non seulement o bɛ suɲɛli k'a kɔnɔna la o m'u bɔ dɛ ça devient plus grave c'est-à-dire an ka jamana sera niveau dɔ ma a bɛna a lajɛ. gouverneur yɛrɛ k'a lajɛ ɲaman ton cogo lajɛ ɲaman ni kelen filɛ ne ka terrain na jɔ tan ɲaman ton lajɛ a kɛra 3e niveau la a kɛra Bagadaji niveau ye a ye Bagadaji niveau ye depuis 16 heures ni terrain jɔlen bɛ fo sisan donc a y'a ko lajɛ gouverneur ani maire a y'a faamu voilà ani jamana ɲɛmɔgɔw a y'a ko lajɛ mais n'an ma ko lajɛ a bɛna kɛ scandale ba ye don dɔ la voilà parce que anw de ni bɛ risque la an minnu bɛ sigi araye kɛrɛfɛ an minnu ka surun araye la parce que ɲamanton bɛ se ka terrain na bin dɔ la parce que a bɛ terrain kale la yɛrɛ terrain se ka tɛmɛ cogoya si la il y a plus de 2 heures de temps ɲaman bɛ ka bɔ la an bɛ ka ɲaman de sama ka bɔ terrain ɲɛ a dɛsɛlen bɛ ka ban e yɛrɛ ɲamanton filɛ nin ye a image filɛ aw yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ vraiment a bɛ se ka dɔ fɔ a ko la ne kɔni bɛ mun ɲini aw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw maire ni gouverneur a ka lajɛ ka solution wɛrɛ ɲini. ne bala lamɛnbagaw ni y'an ka jamana de ye ne Mali de ye ne Bamakɔ kɔnɔna de ye ni y'an ka jamana de ye tan an ka impôt wari de ye nin ye tan nin ye Bamakɔden sɔn de ye nin Maliyɛnden sɔn de ye voilà la fierté du Mali don min na terrain bɛ bila sira kan Ala de ye n seere ye ne dan tɛ ye so sigi n ye kangari kelen min da Maliyɛndenw ɲɛna nka y'a k'aw fana baga sunu seli kosɔn aw kana taa terrain in aw kana taga sira dun ka taa to a kɔnɔ nka y'a kɛ aw fana baga sunu seli kosɔn aw kana taga woro ka taga turu an ka fɛn kɔnɔ nka y'a kɛ aw fana baga sunu seli kosɔn aw kana to ɲinɛw ka don an ka terrain kɔnɔna la a y'a kɛ aw fana baga sunu seli kosɔn aw kana to k'a bɛ taa jago kɛ an ka araye sira kan nka y'a kɛ aw fana baga sunu seli kosɔn aw kana terrain gari kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye ne m'a fɔ n tɛ halala ye nka cɛ hali ma tila n ka kuma la a video bɛ n bolo ne bala lamɛnbagaw voilà notre pays Assimi bɛ baara la n'a tɛ ɲini k'a yɛrɛ faga n ka cɛ yuruguyurugu bɛ ka kɛ k'a to baara la n'a tɛ ɲini k'a yɛrɛ faga a bɛ ka armée bila ka taga Kidali ka dugukolo minɛ walasa o ka k'an ta ye masa min Ala ye dugukolo min yɛrɛ y'an ta ye fɔlɔ an mago foyi t'o la n tigi Ala cɛ Ala tɛ jigin ka kuma mɔgɔ fɛ sa ya jɛl jalali wal kiram Maliyɛndenw an tɛ kelen an ka maloya ça c'est Bamako ça c'est maintenant
nin kɛra bi vers 16h Bagadaji ni yɔrɔ ninnu fɛnw na ni an ka jamana kɔnɔna de ta a bɛ hakɛ to e ni ala cɛ hali ɲinɛw siyɔrɔ o bɛ kɛ tan hali ɲinɛw e ni ala na kira cɛ ɲinɛw bɛ nin kɛ hali ɲinɛw tɛ vi tan hali totow tɛ vi tan y'an fa jamana de kan kana fɛn fɔ an kan ka makun nin bɛɛ kan ko jamana ka jɔ e ni ala na kira cɛ gouvernement kelen bɛ se ka jamana jɔ maliyɛn bolo ko c'est à dire ko Assimi Goïta y'u fanu ba de ye quoi ala ɲɛ bɛ cɛ la a bɛ ka vidéo kɛ ko gouvernement kan ka ko dɔ kɛ gouvernement bɛ mun de kɛ ni hali ni ko k'i bɛ mɔgɔ minɛ ka bila kaso la na i bɛ mɔgɔ bila min mais il faut que an ka keleya adamaden bɛ se ka kɛ cogo jumɛn i tɛ maloya i tɛ tɔɔrɔ nɔgɔ t'i tɔɔrɔ bana t'i tɔɔrɔ foyi t'i tɔɔrɔ ni fɛn t'i tɔɔrɔ i yɛrɛ faga dɔrɔn k'i yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ faga i ni ala la kira cɛ bɛ se ka kɛ jamana capitale ye un lien économique des transactions diɲɛ circulation tɛ yen tɛrɛmɛ mun nafolo min na don jamana kɔnɔ ka tɛmɛ a kan et c'est l'un des investissements les plus moins chers que l'État peut faire pour vraiment comment dirais-je avancer l'économie de l'État. Tɛrɛmɛ nafolo min na don jamana kɔnɔ n'a kɛra ka ɲa c'est-à-dire circulation côté la foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka ladon tɛrɛmɛ nafolo min na jamana kɔnɔ n'a kɛra ka ɲa c'est-à-dire ni ko i bɛ goudronbaw dilan o wari ka ca ni terrain ye ni ko k'i bɛ avion caman dilan o wari ka ca ni terrain ye ni ko i bɛ bateau caman dilan o wari ka ca ni terrain de ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye masa min ala ye la moindre des choses maliyɛnw ka maloya ka siran ala ɲɛ ka tasi ala ye ka se ka u yɛrɛ bonya ka dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ɲaman bɔyɔrɔ ye nin ye maliyɛnw ka baara de ye pour saboter notre pays k'an ka jamana saboter fo ka na se terrain jɔlen don terrain bloqué la terrain tɛ se ka taa tɛmɛ cɛ maliyɛnw la ilaha illallah c'est pas possible. L'incivilité à outrage et l'inconscience à l'extrême, suicide collectif, mon Dieu, regarde comment il dégage les déchets, main nue, sans masque, avec risque d'une seringue. Allah nakira, la ilaha illallah. Malion, ni fene Assimi Goïta noya. Ni fene les 5 colonels noni. Tche Malion on te kele asa. Tche on te kele a. Fuita on toro. Fuita on dusu. Ali kilal me lim fene habita kilal fene ketan tola. Ambe kilal ya nyama nyama foyi. Ni mesika ka jamuye. Na fura ko Malia jamu no. Na fura ko Malia jamu shweli. Na fura ko Malia jamu ngasraten yere la. Abala France ni fene France nodi. Président ma terrain blasera ka maka ubes klinyana. Président ni ko ka otanya maboy. Ou a buloko président au fana au badi. Ou président na au moqué. Ni mesika ke tout me jamana konala. Où est le maire? Maire mabori kalama pour ka kanake. Pour ma maire mani ni alarme sonné yana ka ke. Pour ka mairie mani alarme sonné yana ka ke. Donc na mon fo gouvernement yana et Mali gouverneur abe ko be ke mo be maire la ni quartier la. Aba bege ali gouverneur mbe ni quartier la akan mo gouverneur fene aba ge aba fene ge c'est-à-dire oron la gouverneur joro beke sinon mo gani mulbalea ni gouverneur ge 600 maire fene be ko fene ge ibina ka fo maire kuram be sigate so nga kanyana parce que anna be ke waso abora ka kuma fo amba supporter ama fo ko mana ko te ke jamana kono mais il faut que boy ka fodi ni maketa dongleu ce n'est pas devenu comme ça au bout d'un jour ni maketa kunni kuna sinu. Ça c'est depuis ni continuité. Kata global min ka sarawarta ki daga suno. Jamana se ka jota. Donc moi nem na mfo jamana nyongo nyana, il faut renvoyer mo be mbako mera là. Je crois que vous zo imbla kasola. Ntaro mumba anola comme interne. Mo be interne na abo fere gain. Il faut amener quelqu'un de compétent. Assimi Goïta ake ala na crack mani mo be demala. An wole amini demain a benal na crack. Amini demain. Ne mulbaladi o. Ni o drone ne mulbaladi, ne sirtigaladi. Moi je sais que jamana mina di bolo ko ka ce niveau bon ni trengar dronte ni nana la je anga UNPP anga Comentex anga Icoma anga Sepama anga Sokoma anga usine céramique femme belle kan ka focus
Femme c'est que malien tanye malien a sendo a bekono ninga sengolo nga datu na tchako femme tambolo kame kele ko no fait ah ouais Kidal minela je dis j'applaudis mais nous mambolo nous amase ko meneka nya donc amena muneke Kidal là c'est ça qu'est-ce qu'on va faire avec Kidal donc aka ba ko se ka boy ka nya foyana ayi amaneka kuma mew le débat est provocatif ngo Kidal minela on dit applaudis bon ko ni mambolo ma minana donc amena muneke Bamako kono donc ame Kidal fera ke Bamako nyona parce que l'exemple est très pur. L'exemple est quoi? Bamako nyama borodi. Kidal te nyama boré au moins chaque même comme boulot ou nous ka danga diabe ou ma ke nyama boré. Donc ne bina ou nyanga 600. Comme Kidal fait 40 600. Donc amena muneke Kidal, amena Kidal ke Bamako nyona yo. C'est des questions qu'on doit se poser. Nous ne serons fin rodi, amba ko serons rodi, ne serons barodi. Mo amena muneke Kidal ba amena Kidal ke nyona yo. Sinon en ala na krache. Ni Mali avait fait développer drone. Tout ce que le Mali a fait, c'est de créer des transports systèmes avec des capacités. Bamako, Gao, Moti, Sigasso, Koutchala, Ségou, Bourni, Alika Dani Droma, Kelen Fila Saba, Nani Duru Woro Wolovla. Ni Mali sera qu'un kedron, ka gatrembo Bamako kase Kaye. A Safura, Kateremo Bamako kase Ségou, Kateremo Ségou kate Moti, Kateremo Moti kata Gao, Kateremo Gao kata Sigasso kata Koutchala, Katara ni yoro nuna 30 na. Ni Mali sera ni yoro woro drone kadron kake arayi. Wallahi bilal les yambe bo aventure là. Mais nga tche, ni me président encourager wa ni ba décourager. Mo ko seka jamana joni to kan. Ali basaw teninke. Ali nyomew damew teninke. Ali buba ato uga fembe do lila tan garanga ali garanga te ni garanga usi yoro la ben ala na krete garanga ali bagan te vitan ngokono a beni subhanahu wa ta'ala. Mais c'est dégueulasse. Ne mon visoué. Donc à me maire genga gouverneur gen au début de au message dit au coffre me blaye mo ye nyaman kelen bon mo ye nyaman kelen bon ibita mo nyaman be chefolo itila kasore la ni nyaman bon garay dala ouve suku kono ebe mine dron caméra be bla fambe e obo clé journée beke mo nyaman be chella ben al na krache itila kasore la ni nyaman kelen boy ka mine nyaman bona ouve ki suku ne ke les publics là ibe ça dit ame tege bla yoro do la ebo nyaman be che odo ni clé be taso anti nene anti fan anti bani. Mais on ne peut pas vivre comme ça. Ni araye investissement. Et kaladje, anga économie, inupem, Comentex, Ikoma, Sepama, Sokama, Céramique et oni Somex, ni bebinenu. Masami alaye gouvernement ni araye taille andatuna tino ankonoy ou te mole ou te tachi fo tout toro ou so ka wuli ka baga Assimi Goïta na no fam roma ou te kelia nyede dusué dusukolo qui se clé à tout kono ibo mun kalama ame sukuru ko fere kelela sukuru ko Somexik même Mali balo sukuru la imana sukuru sa keme bamako waso anga dogon ibita kaiba soro keme ibita segu iba soro keme imana tawro iba soro keme ibo mun kalama subvention de be di commerçant Mali kono subvention te doré ou quand impôt mi sara nous doni fin ou to sara ko wala sa sukuru ga di malen doma ou desere ko fere ke atsika foi kanyere foi yoko danga be mo mun ko quand si nga man kan faut vive armée ba ka barala il faut dire aussi vive et aux commerçants vive aux chroniqueurs vive aux citoyens maliens lamlab ni here ni mun fesugwe ni mun kosugwe ni frère Assimi no quoi ni frère Sukel ko la maïga nodi donc Assimi mettra gando a boula ka ni frère toi quoi c'est de dégueulasse c'est embarrassant donc gouverneur qui a gain sans délai a quand a voulu télévision sur la ka gain télé là on doit appeler le gouverneur intérim de Bamako on doit la renvoyer à la télé maire menyoroina ou yo quartier mon fo et à maire qui a gain il donga kala to ka quartier la main parce que Assimi mo fena ke tsebere la akuma be tiare parce que n'était présent il se gleme ne se kan idée d'odi que ça dit à t'appliquer il faut qu'on rende les gens en compte
ou bien un barre de tiambolo, on met pas flat à Catania fait, doit être un encore fait 100 ans. Il faut qu'on commence à exécuter et rendre les gens en compte. En ce cas, il y a un discours kalana, qu'on veut être cohérent, et la vie sociale, quelle sociale, je m'en dis bana. Ne bana di ne social liya. Ne kala je nyama to to la je. Nyama ne kele ne ka terna jota nyama to na je. Akira 3e niveau là. Akira Bagaraji boya Bagaraji boy. Depuis 16 ans, ni terrain jole me. Ko sisa. Donc aya ko la je. Gouverneur and maire. Aya ma. Bagaraji. Ani jamana nyemo aya ko la je. Mais la ma ko la je. Abila ke scandale bay dono la. Voilà. Parce qu'on est nivé. Ça c'est le guerre. Le gouverneur de Bamako a déclenché la guerre contre la population. Le maire de Bagaraji a déclenché la guerre. Il y a plus de 2 heures de temps. Ça c'est inacceptable. Non mais c'est pas la peine. Vraiment, Jamanyamo ma foike abe guerre Kidal na tanyini nga refa ka ko beta da checkling ku fuwar dia kan fola mo dranti en ala temo se kan jamana sujo un pays dont on rend pas les gens en compte en ala te gouverneur ben ngero mina abado nga foko fuite sa fuita so mer ben ngero mina abado nga foko ko herebe shi herebe clé na abado ko son boulot est en ligne. Mais chaque semaine au moins, avec la ça c'est la moindre des choses qu'il peut faire. Donc, comme il y a photo maintenant, Zomine Balia, ni fait beudi. Avec un problème fait là, abe manque de, c'est-à-dire, ni te mromina ou soma ou ne ou noroma ou ben neke jamana konala. Ani Amérique ni mrote nyangata ni beka Amérique. Ana ma den tiene maine. Donc ni bana a économie de perdre, terrain de de fleni, à risque de sécurité. C'est-à-dire ni guerre ni Kidal Bekeli. Ça c'est les mêmes conséquences comme Kidal. Kidal est comme parce que moi c'est banaté. Donc gouverneur de Jamana Konala, maire de Jamana Konala, Jamana Konala. On va voir ce qui va se passer. On doit les renvoyer à la télé. L'État doit les forcer. Le gouverneur doit porter avec Gando Atrela, Arabie Niroinche. Na Claude avec son guerre. Avec Ron nettoyer, na Claude nettoyer la guerre. Allez, ni mère ou fleur de black nettoyer. Les 2 personnes doivent nettoyer cet endroit. Mais ça c'est de la merde. Moi, je sais que Fadi Sago est à ce niveau. Comment on peut dénigrer son pays à ce niveau? Comment on peut être sale à ce niveau? Le Malien a l'art de chercher toujours une solution individuelle à un problème collectif. Oui, Assimi doit corriger ça aussi. Au Mali, on pense qu'à la chose publique appartient aux autres. Et c'est aux autres de le faire fonctionner. Il faut voir Denyala. Il faut qu'on ait un qui termine, qu'on domine quand il est là. Ça, ne sait pas que Jamana est tatoué. Hein? Ne sait pas que Jamana est tatoué. Femme Beredou. C'est tout le côté. Allez, fourou betanebi. Fourou. Mais un documentaire de la Mali parce que Maliko Fari Benela. Nous nous mettons à Foko Tchèque, qui m'a Maliko Mbini, qui vient faire. Faut être là. Jamana be jori. Ne m'a Mali Daninga, même le Daninga. Quand il y a un Fouardien, quand il y a Jamana Canudon, Soura Jamana, quand il y a un ça. Allez, mec, un documentaire de la guerre. Et Mousso est sigleno. Ou avec un Foko ou lui, nouvelle génération. Ko le nouvelle génération ko ni furla ka do dukono ko imanga tchela sikike ikanga itchere la sikike e meka sola je nya boala quoi chokoroba do ko sigeno avec ese kula famia ou bolo ko avec kula ngare la quoi il va ko woklo nu muso abake to quoi e ala na kira dem so bene bolo quoi c'est à dire lu ko suku quoi parce que ne be sero ko le munye parce que ulu be na de ngolo ulu be na de mara ne ni nkere ulu ka idéologie o te jamana chilia abeka to bu mu na digi to bu rete vite Mota tche obéi ka tche tobu kan. Obeka film ne laje. Tobu muso ta ala tche to akaji mi asiglenya na abena na krache. Na be se ka ji do adako na ba do adako. Obeka film ne laje. Ame tobu bara. Si ata tche boya ka tme to muso kan.
c'est beaucoup adam do meka beaucoup bassa ne beka ne kuma ka so la je mini nga kasi tchebeka ese ka bula famia ou te ka chere to fula ka kuma nta télévision so to do télévision so kura do do tellement muso djema mbado la sigi deni fitin djema do oni bele bado ou te ka ou be ko naloma ko anye génération kura o ye iba donné génération kura aw de bina denwolo aw denw de bina djemara aw denw de bina mali mara génération kura mo muso ye djedi. Quand tu es une femme, on est plus qu'une femme. La femme représente le monde. Et le monde commence dans ton foyer. Donc, il y a côté Beridou. C'est tous les côtés que tu peux imaginer. Ne fa jamana kondala. Américain, muso me furu ngoba tchebuyari. Abakono ko amana muso mune muso kanala ngo tchebuya baluredu. Abakono ko kulangeredu. Muso ta tchebuya te tchesoro. C'est-à-dire il faut qu'on devienne sérieux quand ça vient de l'affaire de notre pays. Avec la tobu muna ne be ka foyna tobu ne be tobu donga te manyere kan. Muso te dia ko mo ba chebu ya ka te me tobu so ka funa ti fait. Mais qu'est-ce qu'il y a? Tous les côtés de notre patrimoine. Kono meka télé la je meka so la je meninga kasi ou sigile no kubo défend quoi ko les générations croient ko sari kono na du kono ki joni Ibrahim soye ki joni Inimro musoye ki joni Kanya musoye e bolo musoye mu ka ki daka sunoko ka abaka to kuma kana ndu chéri na continuer ma vidéo ta me jouer quand parce qu'il était maliko inkulongela quoi ça c'est des bombes atomiques ou ya jamana comme ça c'est des bombes atomiques. Les gens qui doivent procréer pour notre future génération qui va diriger notre pays. Vous croyez que Moussouaye Kachefane Glan a dit Tchema, ni Choukora qui dalika. John Tsekoke, tout le monde peut faire ça. Il est temps qu'on devienne sérieux. Il est beau là, il est à Jamana qu'on a fait la guerre. Ameka Kereke Dugudo no fait, Anga Duguro no fait. Duguro Mbambula, Anga Capital, Amango Soni Romi, Obekomi Ali Bakoroni sur Kausanaï. Ko Assimi Goïta. Votre Assimi a fana au badi. Vous croyez qu'Assimi n'a pas de responsabilité à part le Mali seulement? Il a une famille qui doit veiller là-dessus. Il croit que les autres doivent venir les aider. Moi, je ne sais pas si je mon culture souillée, quand on a tiana, il faut qu'on t'entende donc. Mali Bamako me voulait que la ville des coquettes. Autant de Moribo Keita, autant de Moussa Traoré. On commence à Botoliji Dala, Alita Soumame, à Benala Nakrachi. Ni Dougou Djera, il même Mali Bamako Mousso Bé avec un Dala Fran. Qui est dans la fourrure, ou l'a fait, ou qui est wassou de, on y sont fait. Nous, on expectait ça. Quand on a aussi blonde, qui va revenir à fourrure 600. Et quand on a demandé un boulot, et il va faut qu'on te fouille à la nakira. Eh, tiens, Allah, eh Allah, hina una sa. Eh, Allah, hina una sa. Aya moule kila, ya Allah, eh Allah, hina una sa. Ni me sait qu'il demande qui trouve. Le public appartient à tout et à chacun de se battre pour que ça marche. Entre-temps, le Malien construit un immeuble à coût de millions ou de milliards et ne peut pas aménager la route qui va chez lui. Car pour lui, ça appartient à l'État. Mire Djamanaï, Djamana min kono mo be taka nafolo suye kata do dula mais masame alaye du ere kare kono du mi e srambala do aka du kono na chawo ko bakoro nu temesira ebe nyina munko ebe teme kare mi kono ka du kono febe bo kare kono ebe do na bega sokono. Ça c'est la santé 1 à 1. Ou betaka sojo imeblu bojo menga che kare kono na me nuga mo lube tema fe ou be kare kono na bacteria betaka du ko sokono e bloko tie safe. Parce que c'est la rue, ça ne les concerne pas. Hein? Ko asimi na kare ko na fene nettoyer. Abita ka naflo, abita jamana naflo ta ka do terrain.
kato bla ko to songo wala sanga seka mone bo la anga seka bo Bamako katra kai kabo kai katra kita kabo kita kata Sénégal wala sanga seka dusukolota anga seka doni sur rien ola obeda ama au bout de 6 mois 8 mois afle na beto kanya mamboroy mo mte terere konama et seka idama ola erina. Donc vraiment l'air est grave, c'est décourageant. À l'ère des infos pertinents, moi Dante je ne fais que mon analyse. Amola Ermina, Mota Amboya, Mora Seratana, Nimi Reboya, Djombi Boya. Ambola Ermina, Ambora Kayeka Fo, Macky Sall, Abadonga Fo, et Massami Alaye, Ninte digne la tournure, parce qu'il y a ne Boraka imagine Raoula, Djomba Ebe Fedjoneka Amboya. Vous voulez que qui nous respecte? Amekumala Ermina, Assimi Nani Sanchez. Aye Mali Torob la Torosongola. Mali Torob faut dire Fambe à cause d'Assimi Goïta. À cause d'Assimi Goïta, Mali Torob faut dire Dougoubela. Dougoute dire qu'on Mali Torob te faut. À cause de lui. Au retour, ko Bleki Joy Joro la mort Sokoke. Mali commerçant flène ka Suguru ko décebla Mali Kondala. Ko passe koulute tono soraka. Ko tono e keme doroin. Kema on s'en fouya. Mais à Taoulao, moi je vais demander à Assimi Goïta ni à Bessaka Warborom la Kaboui, à ka Somexida et tout ni. Somexi comme Ambulo Malila, moi aussi coûte de Suguri, à ka taka subvention ko bois la rekam, Malira Suguru glaire, anga Suguru glaire. Ni na nga jamana Suguru glaire la je. Ibna e ka fo ko Duga Bougube et Siribala Bay. Anga Siribala ni Duga Bougou dale tout ni anga Somexida la nga boni fadin sawala. Parce qu'il y a da malen dendo ma anti tarosi. Ni Suguru mo ni finji ali bakunga ni wolo. Mais à fond, il y a un succès qui est fada. Ni mon ami fada, il m'a réussi. Ni mi fada, il m'a réussi. Enfin, le clé là, Bamako, comme on le la ville de Coquette. En gagnant dessous, en gagnant Jamanaka Diakate, mais en moqué, on a un fac clé quand, en tout cas, c'est Coquette. Enfin, le clé là, n'a pas sommet même Mali qu'on a là. Malien comme Suguro sans prix que clé Fambe, Mali Fambe. Au lutembi en de ça coquet. En bas au clé là, Mousso Kumba Tchebonia. Na qu'on fera comme Mousso soutera Kaboaka so, au dé, au côté fourou sur le tourni. Quand il y a fourroua, quand a babé sauté dit, qui n'est Mousso, qui Mousso me met sauté, Kaboa Tchelala, qui n'est au dé fourrou Kaba balade. Nate bi Mali kono divorce de reti ka boni Amerika tay. Divorce me kanga jamana kono aka boni Amerika tay. Sombe muso la tobe sombe chewla. Ni chef ne itake sungurun tege e be muso mara to me kata bana jugu seri muso ka sokono. Joma soke ida che ko chem nga bara sungurun tege. Mais quand d'abord ni bela munila, c'est des étapes de l'état. L'état ne peut pas être construit sans les fondamentales. Jama c'est que fondamental ko. On ne peut pas construire comme il faut qu'il me saute donc de ce fait, nous ne nous respectons. Au sommet de la Russie, Afrique, Macky Sall a refusé de prendre la photo de famille à côté de Assimi Goïta et Ibrahim Traoré. Car selon lui, ces deux sont des putschistes. Voici Macky Sall à côté de putschistes de quelques mois. L'État est meilleur juge. C'est ça qu'il s'agit. Donc, ni belle la on a du souta. Ni belle la nebe maliko keleke. Et Dieu avec un kele. Un avec la kete un avec la un mabo un mina ko juguya. Dieu me rotana. Dieu avec un kele. Dieu avec Dieu juguya avec un avec la kanga jamana mina foko sunungunda. C'est pas la peine. Donc nous analysons fiti nous drone ka dauma donc nene ni sugue Macky Sall beken kauna atene la dimi ça me fait pas fâcher et ne mana ni yeka nga jamana terrain président la worbe do terrain wala ça me se ka mone bo anire la ka kila ko yi e bita mune ke Macky bita kere mene ke Macky Sall fait e bita mune kele ke Macky Sall fait abako no Macky Sall teni ndo aben yew e ka jamana e jamabo e be fe jone ke bunya tu veux que qui te respecte e ma yere bunya jombe bunya au moins Sénégal n'est pas sale comme ça. Terrain ne peut pas être au Konala. Devons se développer un terrain. Et terrain que nous avons dans au beau début. À la madame, il faut attendre au minute. Nous sommes présents découragés. Ce n'est pas la peine. Nous, le gouvernement a le gouvernement
gouvernement me mun ke folo doro la personne qui travaille pour l'État. Parce que ni ne mo soin le gouverneur devrait le dire et il devrait avoir des conséquences dès le début. Mais il te fait mieux monsieur ko solver. Peut-être le gouverneur te meni sera faire ama te meni sera faire depuis 2 mois la gouvernerie. Mais le retard ko ni Europe existe à tetra. Il y a pas de surveillance c'est-à-dire il y a pas de structure de opération qui fait qu'il doit aller voir tout et tout l'endroit qui doit être maire pour contrôler. Atei. No be avec cinéma. Il va kumbe. Tu vas adresser le problème à l'air, en temps. Donc, on est ni Macky Sall, je ne vais pas me fâcher contre lui. Ah oui, qui l'aurait cru. Quand un média français fait son mea culpa, LCI est rattrapé par sa propagande médiatique. Une véritable remise en question. On écoute et on va analyser tout ça. Mon général, vous avez la parole. Laissez-moi formuler une question. Je vous accuse solennellement tous, et je me mets dans le lot, d'avoir expliqué à tous ceux qui nous regardent depuis 1 an et demi de guerre que Poutine, ça n'allait pas tenir. J'oublie le passage où on a dit, j'oublie le passage où on a dit qu'il avait 25 cancers, 25 cancers et qu'il allait mourir dans la semaine. J'oublie ça. Que les sanctions internationales allaient tuer l'économie russe, que des oppositions émergeraient, que sans ces oligarques, il allait s'effondrer, que l'économie s'était terminée, que des alliances, on voyait déjà dans les anciens États soviétiques des mésalliances se formaliser et qu'il n'aurait plus aucun soutien nulle part. Et ce Poutine pérore, il est l'idole du Sud, on en parlera dans un instant. À Gaza, le monde arabe est en train de dire bravo, Poutine médiateur de la paix. Voilà, vous avez vu cette remise en question. Voilà. Il dit à tout le monde sur le plateau, je vous accuse solennellement. Voilà. Ni galon te mena boula quoi. Ni ou beka galon minda Poutine na tobu fait. On ferait ka jamana kono ko fuka nga jamana yina lu bulu de ngoni koloi. Ha mo se ki beka jamana tout mais e se ki blé kula to mi ko Mali konala ko sugoro ko commerçant bu bangana ni sugoro Mali konala ko parce que kuluka tono keme. Otma en na fat même Mali kola. Tono ma keme ma sani fuya. Donc comme tono tibulo Mali konala. Comme jago dabla Mali konala ka ele ma Abidjan. Il a fait le commerce de Dubaï, il va qui bat sur le Dubaï. L'agression de notre pays n'est pas votre préoccupation. Hein? Il faut ni français, moi, il faut faut être dessous. Quand les colonies françaises, c'est les photocopies de la France. C'est les photocopies de la France. Les comportements sont pareils. Donc ni tobuga molali di kayira wala ambe boye amba yira la ka fo ina ko vraiment ko Afrique en wala en sula masse quoi il faut bien mec la kana fewra yira la tuguni no ga bicho mec la limbla quoi mec la limbla amula erimina l'air très très grave mes chers compatriotes amula erimina masami alay Nigeria ulu fone France et ni tobu da tuna chukono amu kalama Nigeria buraka article bo anu article soro amela ndam wala ko au frais défini et doni le plus vite possible. Nigeria, le réveil de l'Afrique sera brutal pour les sociétés occidentales. Le Nigeria déclame à l'Air France réclame. Le Nigeria réclame à l'Air France 1,6 million d'euros et non 1,6 million de dollars au titre de l'impôt sur les sociétés. La compagnie française se défend en évoquant une convention franco-nigérienne signée il y a 30 ans et qui autorise Air France à payer ses impôts uniquement en France. Les Français nous témoignent. Masami alaye akabonga kalima ne bala la maraw ne français ka barawre de awnya korotuni malila ubeka kelenga total la coûter impôt sara Nigeria fene ko Air France ka impôt sara Nigeria kelenga foko Air France ka impôt sara Air France i kanto masami alaye Nigeria ma ko drome kele ka tulubulu ko parce que ko frafin sona jonya mania sambi sabaye
ja foire no be Nigeria o ye semaine ka di France ma il y a 30 ans o France ko o sarami o be makambe o lo ni Nigeria teni yo sambi sabaye kulu be ka takano o baradi kulu be fonctionno de Nigeria ko sibri ka ja ko nongon kateke masami alaye ko France be 1,6 million de dollars ou ba duluma salon impôt ou be France ka bona ka Air France ko jamana ko nala bon ni be muni ni mo ti yere bonya mo fo ti bonya donc doy to yere ma a mo ko te Nigeria la o tagara ka tani sharia sigi Nigeria dala ko ka jamana ke batemeni bakoroni temesrai donc si ça Nigeria willa ka foko France ka impôt sara donc la France dit que ulu te impôt sara jamana yorei et ulu be jamana sara ulu be impôt sara France de donc elle ne paye pas elle n'arrêtera elle n'atterrit plus au Nigeria donc Nigeria ko ni France ma sara ko donc France ka avion ate jigintuni Nigeria donc ambola Hermina Mamadi Doumbouya le forfelu ne a fait un ngo Mamadi ngo je peux pas le prendre sérieux ne la beto ko nous famo ba ko c'est personnel c'est pas personnel moi je suis un leader j'évalue les gens par rapport à leur leadership. Hey maman I love you. Love you. Daddy doing the show. Okay. You feeling better? My throat hurts a little. Okay, don't eat that no more, okay? Okay. Merci, thank you, mama. I love you. Donc, Massami Alaye, c'est-à-dire, Morosita Ambonia, Morosika Sratana, donc, Nigeria a Sebe, Kafo et Francina. Donc, Ambola Hermina, Koni Yiriba Bina Bakronou Yala, ne ko ngo Mamadi Doumbouya ngo c'est un farfelu. Bebolo ko kulangero. Mamadi farfelu de ngache. C'est-à-dire Mamadi be comme un comédien quoi. C'est-à-dire Mamadi Doumbouya ne prend pas les Guinéens sérieux. A koni be vidéo et comment Zombora Tomina kaso konna la. Au bewe antena siko kan. A koni ay asafurla les anciens leaders là. Ayu botro e kaso konna la. Non seulement bora kaso konna la, yuka tambeta. Ou bora kaso min konna la kaso rema jam palais la folo. C'est-à-dire kaso ma jam palais là. Guinée kaso avec palais crefé. En même temps pon ebe pomi pon krepé do atoy ko ji a dablemba kama. Donc kaso palais ni bébé rodo là un lieu très sécurisé par rapport aux Guinéens. Donc ni be boybe très pomi ken. Point c'est-à-dire armée ou recyclé mais bien armément lourdé armé. Ici ka teme point le kan kaso ma teme mo fa là. C'est-à-dire mo mo ka président garder, mo mo ka kaso ba garder. Anyway, ou bora akera benyane ba ko kulangé. Ou bora ou teme la titro là. Donc ou bora titro là bigi kono. Bon, maintenant les choses vont devenir sérieuses. Comme vraiment c'est pas un homme sérieux, il n'a pas de respect vers les Guinéens, il s'emballe, c'est-à-dire il s'en fiche de ce fait. Avec comme on m'a dit Doumbouya, avec un dernier séminaire, on est au Gatchedoi, avec cette fois-ci, ils vont mettre les choses à l'ordre. À connaître le ministre de Défense avec un trafouko, il y a un milliard de boca blanc, jeu, donc on est avec un cardage gardouillé. Pourquoi tu as téléphone? Pourquoi tu n'as pas téléphone? Pourquoi tu as téléphone à deux fois? On est Guinéen flâné, on est Guinéen sonné, nous on a les mêmes problèmes. Donc avec on fait que cette fois-ci ils vont devenir sérieux pour une seule fois. Ne pas maintenant mon foyer à Benala Tchakabo Kalima, ils ne sont pas devenus sérieux. Ah la même Moukaratuni ou Klenga et Daris Mineka Segna Kasola. Ah la dia quoi. Ça n'est pas bien quoi. Et à la crache, Jabara, Negabara Soutue, ah la quoi, vraiment. Il faut écouter. Si c'est vrai, non, s'il est vrai qu'il s'en est pris à Kiro. Si vous attaquez l'autre de cette rendu le premier. Djeboro, par exemple, a saboté le plan alors. En tout cas, c'est implicitement. Mais vous avez vu un prisonnier qui est sorti de la prison et qui a le plaisir de se rendre? C'est ce qui m'a été rapporté. Et lorsque ces propos sont partis. Ils ont dit qu'il a été arrêté contre leur gré. Oui, ses propos sont partis, mais dit c'est pas content, Kibro aussi était surchauffé. Et c'est là où est partie une paire de gifles. Voilà. Et Pape. Qui a giflé qui? Ouais, il paraît que c'est Dadis qui a giflé. Dadis aurait donc giflé. Aurait giflé Kibro. Et ce dernier aussi est allé contre lui, la bagarre a éclaté, heureusement. Les gens sont venus les séparer. Et directement, un plan a été mis en place. Le plan était quoi? C'était enlever dans la cellule M. Kibro et M. Blaise pour ramener deux autres prisonniers qui désormais sont avec Dadis. Maintenant, ils sont séparés, ils ne sont pas dans la même cellule. J'ai envie de dire, donc voilà, c'est cette scène de boxe. Rien que pour nous, rien que pour ceux qui regardons les films de police, je ne sais pas quoi,
quand vous prenez des gens comme ça, vous les séparez parce que vous avez besoin de leur version quand même. Vous ne les remettez pas ensemble pour qu'ils harmonisent leurs arguments, leurs réponses aux interrogatoires. J'ai envie de dire que tout ça, je suis d'accord avec ça. n'a pas marché. Ça a été la première bêtise. On regarde juste les films d'enquête. C'est le minimum cabinet. Oui. Si c'est vrai qu'on les a remis ensemble dans la même cellule. Voilà, et c'est bien curieux. D'abord, dans un premier temps, avant l'attaque, qu'ils soient dans la même cellule, ces 4, et que après, donc on les ait ramenés à la maison centrale, après les avoir ramenés, qu'on les remette encore dans la même cellule. Sachant qu'ils vont être interrogés. Par exemple, Jeune Afrique nous dit dans son article là que Thieboro était dans une autre cellule. Et que, bon, à force de négociations, de tractations, on l'a donc amené rejoindre les 3 autres dans cette cellule. Et même ligne de défense. On a créé 2 clans. Oui, c'est ça. 2 clans. On va de l'autre côté, c'est Toumba, Marcel, qui ont aussi leur ligne de défense. Peut-être qu'ils sont dans une cellule aussi, même si ce n'est pas la même cellule. Voilà c'est des cellules voisines. C'est pas possible. Et là, on met ensemble aussi des activités très importantes. Ensemble, 24 heures sur 24. En tout cas, On s'étonne qu'ils aient le même récit. Voilà, rien que sur l'évasion, ils peuvent analyser leur version si vous les mettez ensemble, alors que si vous les séparez. Oui. C'est pourquoi on ne cherche pas le sérieux dans cette affaire. Bien, oui. Il n'y a pas de sérieux. Voilà. Ne parlez pas. Oh yeah. Oh yeah. Sari, voilà, voilà Mamadi Doumbia. Ne Mamadi Doumbia di Aounyakoro. Ne Mamadi Doumbia di. C'est-à-dire, Awaka ou Bakoso. Et ni ala tche Mamadi manga fanga to modo kana jamana mara ak. C'est-à-dire, il n'y a pas de sérieux. Non seulement vous voilà trouver la casse qu'on a créé bien, c'est-à-dire ça ne peut pas, c'est du farfellerie. Au fois venez avec un président Korom Minatouni, Canano et Kassokono, Ani Moro Flamin Boula, au Bacla tout blast celui qui est monotoni, ou le Bacla celui qui est monotoni, ou le Bacla Keleko Koronatuni, Keleko Konala, la Frella, c'est-à-dire Ibi Raining à quoi. C'est-à-dire, any alacheni Mouadi nous nous avons président, any alacheni, Wallahi, Ambe Guinée Maracan, ne me Guinée Maracan, ton ali sans faire Beninga Janat. C'est-à-dire, c'est-à-dire, qu'est-ce que l'Africain compte? L'Africain compte donc, ni ne kera Guinée, Domina ne boka, analyse que Mamadi kan, Domane Famia, Domina Kerenga Fong, on ne sait pas supporter tout. Moi, il n'est pas à la hauteur. À Dom, on va analyser Famia. Parce que, et le président, un ancien président, et bon, c'est-à-dire, depuis, il faut le voir dans la foi, comme on m'a dit, il est plus qu'un comédien. Les Guinéens doivent se débarrasser de Mamadi Doumbia. Mamadi n'est pas à la hauteur. Mamadi est un président, il est un bella. Mamadi même sabote, c'est-à-dire, président est quoi, Mamadi n'a pas de bois là quoi. C'est-à-dire, le président qui est là, Mamadi ma ambition qui est quand on est là, président, il est là, à l'avenir à venir. Mais alhamdoulilah, il n'est pas un exemplaire. Abo Bella, il y a là et Saudi, avec TikTok sans fait, à quel mec a vidéo mando blacoro, n'a pas de vidéo bêta avec TikTok, oui. Il faut bien. Alors qu'il y a un jamana qu'on a palais, qu'il fallait la mort, mais qu'on a sélectionné. Et qui la sécurité commentaire que moi. Mais c'est pas la peine. Hein? Et moi j'aime tellement la Guinée. Et quand je vois ce genre de choses se passer en Guinée, ça me fait très mal. Vraiment, Mamadi, vraiment, vous êtes un homme. Vraiment, il y a un quoi. Ça, en tout cas, je peux te dire. Donc, je veux que le monde Maragaou, il faut regarder qu'on ait un soin. Mamadi, donne les soins. Voilà. Donc, on me voit là. Doni Mali, ni Mali, et ni là terrengar nanga siguroko, on a et sueli. Il n'y a pas beaucoup de différence. Or là, ame kidal célébrer, mais amandado anga kokolunka anga jamana konala, parce que perfection beneme ala de là, parce que ni nana la dje, parce que n'était galon trada mola. Voilà les statistiques pour qu'on ait bendado sur le coup là. Mais là, le téléphone blanc, ame kuma surtout ye baraminke, ku fo, ku wayimandon, kakla kandado araida kokan. Quand on a dit que jamana konala ka douma. Ça dit voilà les statistiques. Si avec galon trada, muso galon trada, les statistiques ne mentent pas. Donc il me rend Mali sur le coup et coulangé. Allez qui joue terrain qui tank qui fera quoi. Il faut bien parce que avec d'autres on a coulangé de l'eau. Avec moi on a quoi jamana joue et coulangé. Il a fait l'affaire d'État n'est pas des petites choses. C'est pour des hommes de grandeur. Il faut novembre un nombre de vérifications du Végal effectuées chaque année
a une femme chaque année. Sans qu'on 100 ans qu'on ou une vérification minke avec ben keme fla ani kononton ne ma o yorike. Boni na la 100 ou vérification ke. 100 ou vérification minke ni na la jetemene en 2000 en 2020 en 2013 les femmes aujourd'hui donne-moi une seconde. Donc 100 ou vérification ke en 2013 une vérification flo minke au bena et ni nana la en termes de pourcentage c'est-à-dire au bena 10% au 2013 2014 au sangono doni bora soli là donc 2014 fitini doni bora soli là donc 2014 bena à peu près 18% donc de 20% on en a 18 donc on a 2% bora malien doni soli là en 2014 donc 2014 malien gouvernement ne n'était pas cité ni là ne pas n'y faire rien moi cité donner quand il passe à boré il faut mieux parce que le calendrier me gagne mais ne pas oublier calendrier fait à la sonama donc 2014 Mali kono swali ke là luko 2% ko vraiment ko amalwara ntaro nous tra kaso la wa mun kera nous banale ko no amune kera ne contre mu soro mais 20% en 2013 donc 2014 2% ko kulute swali ke tuni donc o jigna doni ka ke 18%. 2015, non, on ne peut pas le faire. On va retourner à notre habitude. Donc 2013 et 2015, où il y a tourné et à peu près 19%, 18% ou digna doni. Donc 20% et 18%, 2015 ou 19%. 2016, où digna doni tourné 18%. Donc 2017, ça m'a pas Mali choni là. Où on a une vérification numéro en 2016 au Bénin à peu près 15%, ou je vais dire 11%. Donc le numéro où ça dit celui là est sûrement moi quand est celui qui 2017 qu'on a là. 2018 ça m'a pas Mali choni là tourné. En 2018 Mali choni Bénin à peu près 10%. Donc en 2019 Mali choni il a tourné qu'on a fait sans fait. Mali Choni n'a baissé à 30%. Donc ils ont doublé le nombre de vols qui se passaient au pays. En 2019. Donc en 2020, au créa transition nattement. Donc au clé, donc Malien gagne à son élément, ou boira de 30%, ou on a 21%. Le voyage là, c'est très important. Si tu veux analyser les data, il faut en anglais code data. If we want to analyze this data, voilà là où tu sais que Malien a choisi tes data quoi. Eh c'est kalanga ça. Amérique en bas faut barola ko ala bolé ala kan dalé nos data là quoi les numéros les informations parce que numéro te garantie quoi. Ça dit numéro là il faut que Mali choisi tes data Mali choisi tes dore Mali choisi nga stratégie jamana la mba kéré be chigere be clé wa mo mo to ka boka forward ya kan faut que Mali choisi ko sambi ça va sambi na nduru vraiment forward on donc quoi parce que Mali choisi tes data muna Mali choisi tes data 2020 président Alain Kisigi ou kelenga nettoyer manka banda oboyi malien be adon faut que Mali kura de kuyankuma kan Mali kura kuma kan folé malien be choisi dabla le numéro a été doublé ou le numéro est solidable drastiquement. Malien est solidable drastiquement parce qu'il y a des 30%, solide n'a pas 21%. On va dire qu'il faut qu'il y ait un message pays. Il y a donc faut que solide n'a pas kono. Il y a donc faut que solide c'est qu'à côté de tout. Donc Malien est solide Joe. Malien est solidable. Malien est bas solide en 2020. En 2021, Malien m'a dans solide maré. Malien est record bâti. C'est-à-dire qu'à dame 2013 là, quand on a 2021 là, Malien est choisi minke, quand dame 2013 a madel ko nyonke, quand dame 2014 a madel ko nyonke, quand dame 2015 a madel ko nyonke, quand dame 2016 a madel ko nyonke, quand dame 2017 a madel ko nyonke, quand dame 2012 a madel ko nyonke, quand dame 2019 a madel ko nyonke, quand dame 2020 a madel ko nyonke, 2021 Malien a choisi temena, c'est-à-dire 32% record. Ame samina no bank masera shimabulu
en 2022 malien ko ay solim ke 2021 ko o era mancha cette fois-ci donne bani 40%. Bon 40% est à dingue. On y va là, 40% est barométrique quoi. Ça dit barométrique mouné Mali vérification générale le coup. Comme Mali est choisi que trop comme vraiment aïe qu'on a fait jamana na fola trop. Amanga c'est 40% ma. Ça dit Mali ça dit le barométrique c'est l'objectif qui n'est pas atteignable. Pour que akaseka foko barabaka gagna quoi. Ça dit où les gens déterminés, moi je m'en suis sûr que c'est 40%. Eh là, il a côté quoi. Ça dit, il a le mec caché quoi. Oh là, il a. C'est pas possible. Donc, cette fois-ci, 2022, donne le 40%. Bon, il y aura une leçon. Maintenant, comment on fait mon analyse ou bien faire comme on toro. Parce que mes bolos là, mais il y a des dollars qui wortent président bolo. C'est-à-dire qu'on voit bébé de guerre là. Alors que le président est mort, ni voir table avec beaucoup de Maliens. Ce n'est pas l'affaire d'argent. Maliens ont gagné une affaire de quoi? Sans d'amener. Fait notre béquet avec un budget national. C'est du word de l'État. Gouvernement basique à la guerre. Le word de dépenser salon. Ouais, c'est qu'à 3% faroukan pour être modérate parce que 100 doit faire Jamakan. 100 fonds doit faire Fonkan. Donc, 3% fera. Ça n'a que ça ni budget ben 100 000 milliards de dollars. Donc, 100 vrai, 3% fera aux 1000 milliards. Bien vrai qu'à nous, là, mais économiquement, ça c'est très bien. Parce qu'il faut qu'il y ait un déficit. Il faut qu'il y ait un dunta du gros. Au cas où il faut qu'il y ait un dunta, il y a dépensé sans fait. Dans le monde de leadership, il faut que vous n'êtes pas. Tu n'es pas quelqu'un qui fait des projections. Mais là, là, on justifie. Voilà comment l'économie marche. L'économie n'est pas scientifique. L'économie, c'est l'histoire de numéros. L'histoire de numéros n'est que ce qu'on dépense, comment on a dépensé. Et si on a dépensé plus, pourquoi on a dépensé plus. Et on justifie, et on pense. C'est comme ça, Bararo, Dieu Bararo bébé dirigé. Diamana bébé dirigé là. Et quand on dépense plus, on sait que ça, Djiban n'a qu'à tirer Diamana kono. Donc, on a sur Etama, Djiko projeté. Vous avez 3% de bloc au Minan qu'on a là. Mais ni 3% fait le donc il sait qu'il faut justifier. Donc, moi, on ne peut pas que Diamana Diamana kono, nous, c'est économie. Ou quoi que Alakamakou Makunko. Parce que nous, on a besoin de faire, quoi, what the thing, ni what kumei, et dans la tête. Qui bangado énergie là, ça n'a rien à voir avec ça. Cette énergie là, l'affaire de l'énergie était déjà projetée à l'économie malienne sans qu'on. C'est-à-dire en 2021 là, c'est-à-dire 2021 là, warim ganga du 2022 kono quoi. Gouvernement bere farango kan quoi. Kana nuka numéro ataraka douma. Est-ce que vous famille? Donc ni moko ni ka domaine te famille quoi, et bien makun quoi. C'est-à-dire ni ka domaine te mouye dron, il faut te taire. Donc, tout est projeté dans l'économie annuelle. Au cours de l'eau. Donc, nous, on fait des Thibaut, nous, on fait sur le coup là. Parce qu'il fait que qui a baillé ou nous me voir d'Aoma, et zo nous me voir d'Aoma. Là, on fait que boka, faut qu'abou koka ou djena ou dai. Comment on fait le taoubo, mais bon au terrain quand. Sur le camp, on befa. Donc, comment on taoufa, mettons le terrain au camp. Bon, comment on voit des things. Au moins, si on y connaît 2021 et 2022 qu'on a là, il y a eu 700 milliards qui a été détourné. Il connaît au 700 milliards. Ni nana kana énergie du Mali et ka djuru la dje. Il connaît au 700 milliards. Je crois que c'est dans les 300 milliards ou 400 milliards. Où est djuru me faut djuru est tout là. Parce que djuru tout là, c'est des fléaux des bandits. Djuru tout là,
bangi mi me juru do bangi e bandi e gouvernement mo mu me ka taka fo ku mo be worla o fene bandi worbe taka di mo mu fene ma wala sa ka ke olu fene bandi worbe do fe mu na wala sa jamana ka se ka hina na ga jamana olu fene bandi donc juru rete énergie la fo à la première place nous le fongo à la place d'Assimi Goïta mo mi ba foko EDM ko juru ba ona ne bo tigi do kaso kono folo wala ate zone dia juru taka do mo wala tuni fo ta da kaburu kono tuni donc juru tana era la première place maintenant on sera ko juru bana wala mi sona sankelen kono o be se ko juru era sara folo donc si ça ne ba na o yinga 600 c'est laquelle projection te o te jate tugun no fana te jate wala mi doron sona doron ni te mali domaine bere ni e domaine mununta le flow très costaud là o mununta orini donc no fana te wala mi fana be sué fana donc o fana te compter tugun quoi donc qu'est-ce qui compte parce que abaka baga et présent est quoi au moins ko jamana kono ko wari munu duranga minana ko cheka wari te ko musoka wari te ko malendo nga wari do ko wa ko ya laje gouvernement ko be dépasser kolo munu ke yore take jamana doté président fo bena o belebe kla kam godo sigile chronique la ou te sera alanye ou te tachi ou te domani min don ou tout dado la parce que ou jati ou be so la ou ba do nga fo ko ni ko sena ou jati be beta kasola ou kla ko nu sigi ko malendo nga sabali ko guerre be ka ke ko worte jamana bolo c'est faux. C'est pas comme ça. Au tien, ce n'est rien à voir avec la guerre. Ou le gouvernement fait nos menamo kaire, gouvernement bo ayo dabla, ou orbita guerre là. Mais on y a une vision fondamentale. On a un président qui est capable, qui est à la hauteur. Atina nga fondamental ta jamais de la vie. Ko odo kola comme bato, malon me desseka fondamental soro. Ni fondamental soro balia kumbato, ko président be as malien de sacrifié, a coûté 6 milliards dit ko ta groupe ça. Et 6 milliards dit, après d'avoir doté le budget de l'EDM au coffre à claque à 6 milliards dit, il y a malien d'Embela, comme malien d'Onga courant Tanya Kabatoro. Donc ce n'est pas l'affaire d'argent. Mais il faut que le forme, nous te codons. Nous te demandons de nous dadouala. Nous bloquons le club Baïné Jamana Joy. Ce n'est pas un manque d'argent, ce n'est pas un manque de moyens que l'État a. C'est de corruption, des bandits, c'est des voleurs, c'est des criminels qui veut criminaliser notre pays. Il n'y a pas de différence entre ça et la côté de côté sucre. C'est des gens, malin de on la fiali, ou comme Morika Kuma, qu'on jamana de on la fiara, qu'on a fallu beba. Donc, fais en toro, ou Morika. Ali Mali Yaman Tchebalia, ni ya fonena, ko doma fouina, qu'on y jama, bon, ni toi, qu'on a fallu beba. Ni, parce que ne me calculer à ce niveau même. Ne me maliko blow kola. Ça n'y a pas de ni mon film qui ni bidaya, ni bidaya qui a jamana kono, jamana wasa, jamana beketani. Parce que ne dollar, tomorrow ne kumena événement dans le quartier de kono. Ne be exemple tant yere de kan. Ne kumena événement dans le quartier de kono. Nyake, ou ko mo mango ke quoi. Ou mo bala, famille de mo bala, c'est primordial. Nous ma ke ou be maloya, ko mo manga ke. Donc de ce fait quartier sita ke parce que bidaya ko role do ko mo manga ke quoi. Ou dalente alala. C'est-à-dire qu'il y a Fantaya, il y a Famaya, il y a Sidjan, il y a Chitanya, il y a Daoula, il y a Daolantanya. Ou ma da ala kun quoi. Ou ma da ala kun, ou ya da, ou y a kewalo de kun quoi. Ou y a la boala quoi. Mais ne tarane a koka kare kono. Ayou ben afa. Mais kare kono mo re ma songa kuere. A sebu ere kuta ke ko parce que kiri a ke ko ni me kila. Ina foka fo ko mo ba shike ji kono alni ko tsugu be ke kanya. Donc, moi, dans l'année, Mali, n'y a pas de Mali, n'aura la guerre. Ne pas la blou, maintenant, il va se mettre à nettoyer à Forunyana, qu'on y a nettoyer Dongo, Dondro, Kuka Fanga, Beban, ou veut placer nos béguins. Donc, il y a une tour, il y a une Fanga. Ça dit, c'est cliché, mais je suis, mais quand il y a une gare, moi, je sais qu'il y a Jamana Tony niveau la trop d'humain. Tous ces trucs-là que moi, je viens de vous citer aujourd'hui. Alors, je dis, Akima, c'est qu'il y a Jamana Tony, condition à conclure, mais ne faut pas le don, quoi. Parce qu'ils ne sont pas des médiocres. Né 2013, bien vrai que je suis Luc Megake, mais ce n'était pas aussi. Et 2014, Dobora là, 2015, Dobora là, 2016, Dobora là, 2017, il y a 2018, je suis allé avec Méninga Bampé au Malikono. Donc, au Dakante, Kodombaliate, Moulbaliaridon, c'est de ne pas aimer notre pays.